k'a dɔn ni kɛlɛ ma kɛ seba tɛ dɔn bɔn jabate k'a dɔn Bamandi ani Mamurutulen to a ka munumunu fanw fɛ bɔn jabate k'a dɔn tamasiyɛnjuguba don o de la bɔn jabate k'a dɔn Mali yɔrɔ tɛ yen mètre carré kelen min bi to i bilen ni armée t'i nin don a la bɔn jabate sɛbɛnnikɛla ko a ko yɔrɔ belebeleba dɔ bɛ a yɔrɔ ni ka bon fo k'a fɔ ko a to ten Kidali tɛmɛnen kɔfɛ an ka sɔrɔdasikulu u kɛlen ka Mali fa bɛɛ lajɛlen minɛ bɔn jabate k'a dɔn sigiɲɔgɔnya gasi i k'a dɔn Mali dugu laban yanni ka don Aligérie u k'o de ma Din Afarak bɔn jabate k'a dɔn a bɛ Kidali mara kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko ani Kidali cɛ kilomètre 237 Bamanjuw gɛnnen ka bɔ Mali yɔrɔ caman na a la cɛ gɛlɛnw bɔn jabate kun dan bɛ yen k'u dagayɔrɔ ye sabula n'u ye u ka Bamandiya wale kɛ u bɛ se ka boli ka don Aligérie sɛbɛnnikɛla ko mɛnnaw de la sa mɛnna ka ko la ani n dɔra la a bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn da fɛ bɔn jabate Mali sɔrɔdasiw nana jateminɛ kɛ k'a sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a lajɛ nin di ɲɛ Mali yɔrɔ fitinin den min bɛ to maa bolo bilen hali n'a bɛ Aligérie da kɔnɔ bɔn jabate k'a dɔn a bɛ bɔsi de a ko kununko yan ka di yen ye bɔn jabate k'a dɔn cɛ duman wulila min ye Bamandi jɛrɛjɛkulu min n'u k'a ma ko Gati bɔn jabate k'a dɔn Gati dekun kelen bɛɛ min ye Tizawa tani ye i k'a dɔn ani Kidali cɛ kilomètre 237 bɔn jabate k'a dɔn kelen bɛ ka karifuruba de don min ye mobiliw ni nafolomafɛn caman bɛ munumunu o yɔrɔ la u t'an bɛ dagakisɛ bilen sigi maaninfin da la a bɛ waati jan bɔ bɔn jabate fɛn o fɛn n'o bɛ don walima o bɛ bɔ u niyɔrɔ b'o la sɛbɛnnikɛla ko nin ye kɛwale min jɛ ka jugu kosɛbɛ dugudenw dɔrɔla u ɲanina bɔn jabate k'a dɔn sɔrɔdasiw nana jateminɛ kɛ i k'a dɔn fɛn o fɛn kɔni ye secteur Tizawa tani ye bɔn jabate ka taa gosi fo Aligérie da kɔnɔ bɔn jabate i k'a dɔn a ma ja kununko a ko sɔminkun gelen don a dɔnnen kun don Kidali bilalen bɔn jabate k'a dɔn nin basa ninnu bɛɛ lajɛlen bolilen kun don ka t'u da nin dugu in de la sabula n'u y'u ka kɛwale cɛjugu kɛ bɔn jabate k'a dɔn n'u bɛ dugu in kɔnɔ u y'u selen Aligérie Mali armée kun tɛ fɛn fɔ sɛbɛnnikɛla k'o de banna bɔn jabate k'a dɔn jateminɛw nana kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ bɔn jabate ka fɛɛrɛw ni dabali tigɛ armée nana yanga kɛ bɔn jabate i k'a dɔn ka wuli o tuma an b'a furanza fo ka taa se Aligérie an ka dan ye min ye an b'a fura fo ka taa se o ma bɔn jabate a k'i k'a dɔn kununko bɛɛ ma a ma sɔn Aligérie sabula bɔn jabate Mali cɛnganaw pankuru tɛ pankuru ye bɔn jabate k'a dɔn duguma marifa o t'a la bɔn jabate k'a bɛɛ lajɛlen fɛn o fɛn n'o se b'an ye bɔn jabate i k'a dɔn ninnu kɔni f'u ka gɛnde sɛbɛnnikɛla ko bɔn jabate k'a dɔn mɔɔw ja tigɛra sabula kunnafoni a nana yɛrɛ kɛ fa bɛɛ lajɛlen la gata dɔrɔn tɛ bɔn jabate k'a dɔn ɲɛmaa minnu n'u bɛ CSPPDA la nin bɛɛ lajɛlen kun bɛ nin fankelen in de la bɔn jabate minnu kɔni zɔn min na n'olu sera k'u yɛrɛ ta joona o caman bolila ka don Aligérie bɔn jabate na dan ye sabula min ye dugu in ye sɔrɔdasiw y'a minɛ ka t'u sigi Ngami danti k'o ma koyi Mali i k'a dɔn foroba ca bɛ segin ye bɔn jabate k'a dɔn fɛn o fɛn n'o ye Mali ka baaraw ye nin bɛɛ bɛ segin ye terroriste fɛn o fɛn bɛ yen bɔn jabate k'a dɔn k'a fɔra k'a sɛbɛkɔrɔjɛ ni hakili b'a la u ka terroriste ŋana dɔ bɛ yen bɔn jabate k'a dɔn n'a ka ŋanaba caman de sara i k'a dɔn fanfɛla in na colonel Assane Bagaga mɔɔw tun bɛ siran a ɲɛ kosɛbɛ cɛngana cɛ 10 kun b'a nɔfɛ olu bɛɛ lajɛlen dajira Tizawa tani de sɛbɛnnikɛla ko nin y'a bannen n bɛ boli ni ka taa Din Afarak o banna bɔn jabate k'a dɔn Din Afarak ani Tisaliti fana bɛ nɔngɔn bɔ sabula min ye dugu min n'o ye Boris Badji Mokhtar a n'o fana man jan bɔn jabate dugu kalansolen don ɲɔgɔn na dugu min n'a nafa ka bon kosɛbɛ sabula maaninfin bɛ taama bɔn jabate k'a dɔn minnu bɛ ayiwa taama ka désert traversé n'u bɛ taa ayiwa tubabu jamana na olu bɛ tɛmɛ a sira fɛ minɛn o minɛn n'o bɛ bɔ Aligérie ka don transporteurs ni kamiyɔnbaw nin bɛɛ lajɛlen bɛ tɛmɛ nin dugu in fɛ u kun dan b'u dagayɔrɔ kɛ yen de sira kunbɛn maa si tɛ tɛmɛ n'i ma dɔ sara o wari u kun b'o de k'u ka mugu sɔngɔ i k'a dɔn a n'u ka balo ye sɛbɛnnikɛla k'o banna an bɛ don nin na ko bi bɔn jabate ma a bɛ se k'a fɔ Mali nɔngɔnya kelen tɛ bilen Mali kɔnɔ Bamanji bɛ ninakili yɔrɔ min fo minnu dogolen don kelen fanw fɛ